Alhamdulillah, ɲan sela ye an ka bi su in na ladilikan kan tuguni. Bi su in na ladilikan ye fɛn jumɛn ye? An ka dɔn koɲɛ dɔ bɛ maaw la, an bɛɛ lajɛlen kan k'o dɔn, k'o to hakili la. O ye kɛwale jumɛn de ye? Kuma dɔ la maa dɔ bɛ ladi, kuma dɔ la maa dɔ bɛ bila sira kan, wa kuma dɔ la maa dɔ bɛ taa sira la ɲuman yɛrɛ i la ni koɲɛ de ye, nka i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ de tɛ ka ko in kɛ ko ye. Wa kana bila i kunna ko a tigilamɔgɔ ko a tɛ ka ko in kɛ, nka a b'a la ka f'i ɲɛna, nka ko a yɛrɛ mako t'a la, ko a yɛrɛ bannen don ka kɛ, ko ale yɛrɛ tɛ fɛn min kɛ e b'a fɔ ne k'o kɛ, e tɛ fɛn min kɛ e b'a fɔ ne k'o kɛ, mun ne b'a fɔ ne ka fɔ ne ka kɛ, munna i yɛrɛ t'a kɛ? Ayi n balimaw, an ka jogo in bila, o jogo in bɛ ne n'aw bɛɛ lajɛlen na koyi. Kuma dɔ la dɔ bɛ na hɛrɛ ko de fɔ anw ye, nka b'a dɔn ne tɛ ka kɛ, a nana fɔ ne ɲɛna, nka a yɛrɛ tɛ ka kɛ, ne fana b'a sabati n'o ye. Jɛnɛ ka fɔ ne ɲɛna munna e yɛrɛ t'a kɛ? O tɛ silamɛ ɲuman ka taabolo ye, bawo a tigilamɔgɔ b'a la ka hɛrɛ de nata n'i ye, ale yɛrɛ ma se ka o hɛrɛba in kɛ, ale yɛrɛ ma se ka o ko ɲɛ in kɛ, nka a bɛ fɛ de k'a kɛ, a ye hɛrɛ de nata n'i ye, n'i ma se k'a kɛ, nka kana sabati fana, bawo a b'a la ka sira ɲuman de yir'i ye, ka baraji la sira, ko sira in don i kɔrɔ, n'i ma se ka kɛ a kɛbaga ye, kana sɔn ka kɛ aw sabatibaga ye. Bawo ni koɲɛ in a ɲɛlen don an ka sigida la kosɛbɛ. Misaliya sisan, e ye karamɔgɔ dɔ ka audio lamɛn, e ye video dɔ lamɛn, donc tiɲɛna karisa b'a la ka kɛwale min kɛ, a b'a la ka kuma o kan, nka e yɛrɛ ma se ka audio in dilan, e yɛrɛ ma se ka video in dilan, o audio in ta i k'a ci a ma, bawo ni karisa ni ye nin lamɛn, a bɛ nafa dɔ lase ma, ni ye nin video lamɛn, a bɛ nafa dɔ lase ma, nka e yɛrɛ ma se ka dilan, e yɛrɛ ma se ka kɛ. N'ale fana y'a faamu ka ɲa, a b'a fɔ n teri karisa a bɛ fɛ ne ka nin ko in dabila, nka n'ale ma faamu ka ɲa, a b'a fɔ karisa a b'a la ka ne sabotera, karisa b'a la ka ne dɔgɔya, a b'a dɔn ko ne bɛ nin ko in kɛ, walima a bɛ ne ka nin ko in kalama, o de la nin karamɔgɔ in kumana nin kan, nin karamɔgɔ in b'a la ka nin tigilamɔgɔ in sabotera, ka dɔ fɔ nin tigilamɔgɔ ma, ale fana ye video in ta ka ci ne ma, i ma karisa ye, n ko karisa bɛ tan tɔ, n ko karisa ye nafiki ye, karisa bɛ tan tɔ de, ale bɛ yɛlɛ mɔgɔw la de, o ye n'a tigilamɔgɔ n'a ma faamu sira la ɲuman kan. Walasa ne n'aw bɛɛ lajɛlen an ka ɲɛw ɲa, an ka ɲɛw ɲa, ka maaw sɛgɛrɛ, k'an teriw sɛgɛrɛ, n bange Alahu taala fɛ Rabbi, diinɛ faamu ko ɲuman Ala k'o ɲagami ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye, k'an bɛɛ lajɛlen an ka ɲɛw ɲa ani a labaarali, Ala k'o ɲagami ne n'aw bɛɛ lajɛlen ye, nka ni maa ye hɛrɛ ko f'i ye, n'i ma se ka kɛ, kana sabati, walima i fana ka se ka kɛ bilasiralibaga ye ka ɲɛsin maa tɔw ma. An bɛ Alahu taala deli Rabbi ye, baara ɲuman kɛlen, Ala k'o ɲagami ne n'aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna, Ala k'an garisɛgɛ Jannatul Firdawsi la, ka dugawu kɛ ka dugawu ɲini aw fɛ.